Sidibe foli kɛ an ka taa Maski fo awɔ i yɛrɛ ye Sumaworo tunu cogo fɔ dɔw ko kɛlɛ gannen de k'a bolila a bolila k'a bolila k'a dogo a fɔra Sunjata ye ko sɛ dununkɔrɔ jɛma o sɔnni laban nanzara ko a ma ko l'ergot du coq blanc o sɔnni laban k'a k'o don flèche la dɔrɔn a k'o turu a la aw de kɛ k'a bɛ tunu Sunjata y'o de ɲini ala Sɛki Sidibe k'o don flèche la a ɲɛ da Sumaworo kan Sumaworo tubabu b'a fɔ cogo di il a pris la tangente Sunjata y'i da kɔ n'ale kun ko k'a ye cɛfarin Tima o la o cɛfarinya bɛ boli o boli Sunjata de y'a gɛnni daminɛ sa Manden fo Kulukoro awɔ Sumaworo Kante an kana bɛɛ fɔ a tɔgɔ to yen an ka tɔgɔ to yen foli kɛ Sɛki Maski fo ka plateau mɔgɔ bɛɛ fo Mariam Tɛnɛ fo ka taa se Jaginɛ ma ka foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ studio kɔnɔ Mariam Jara ale fana ye koloba kari ye a b'a bɛrɛmakolow kari dɛ a bɛrɛmakolow i faga ko sɛ kolo sɛmɛrɛni kolo koloba kari Mas ka foli k'a di ɲɛmaa ma Umar Cɛfi Mariku a n'a furumuso Fanta Konate an bɛ foli di denbaya bɛɛ lajɛlen ma Sana Univers an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma a cakɛden bɛɛ lajɛlen Mas bi ye juma ye lahɔrɔma don an bɛ dugawu kɛ an ka bato kɛlenw Ala k'u minɛ jamana Ala k'a basigi an ka maliden minnu bɛ tunga la Masa an bɛ dugawu k'u ye k'u k'u kɔfilɛ so la u b'a kɛ ka kɔrɔ dɔn an bɛ dɔ fara dugawu kan wa dɔ fara cɛsiri fana awɔ o don tabarikala Jo Burama i ni sɔgɔma sɔmɔw bɛ di basi foyi t'u la nba k'i fo i ye tariku lamɛn i ye dɔw fɔ a jɔlen tɛ a tɛ kala kan a bɛ se ka kala kan cogo di a tɛ se ka k'a kan dɛ a tɛ kala kan dɛ awɔ a kan yɛrɛ de ne yɛrɛ y'a faamu n'o tɛ e kɔni ɲɛ bɛ disi caman na ne ɲɛ bɛ ko baara kɛcogo ka ɲi 10 o ye baara ta ils m'ont envoyé beaucoup de 10 ko kuma ka ɲi tariku ɲɛna ɛnɛ i bɛ nin heure tɔ bɛ di ne ma ne bɛ Jɛrilakaw ka maana k'a daminɛ ka taa ban komi kibaruya b'i bolo ka Numunakaw fara kan voilà Kadi kun mana taa k'a ye ta san ka na sɛbɛnni n bɛ ka filmer de Musa Mayiga a ye bataki ci ko comment il a fait pour mesurer Sumaworo Kante ne ya o kun ka gɛlɛn yan cɛjan dɔ jɔ a kɔrɔ dɔrɔn a ma ban i y'a kɛ ten de sibiri ɲɛ kelen olu tun tɛ tɛmɛ o kan k'i fo fo dɔw tun b'a k'a tɔ bɛ dugu la a tɔ bɛ dugu yɔrɔ lamɛnbaa bɛɛ fo Mama sɔgɔlen b'an na an ka foli b'u bɛɛ ka radio ɲɛmaa fo Umar Cɛfi Mariku a kelen tɔgɔ la k'a Tɛtɛbugu maa bɛɛ fo ni Ala sɔnna bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye an bɛ dugawu de kɛ dabama in bolo Ala ka jamana Ala k'a ɲɛma jɔ ton crâne est rasé hein comme toi ayi e t'a dun faut pas confondre A et A prime c'est pas la même chose e t'a ara de ya faut pas confondre A et A prime d'accord voilà c'est bien ne kɔni b'a dɔn bɛrɛ tɛ sa kunkoloba ni miliyan cɛ yɛ sa kunkoloba ye ayi bamanankan de don Ala ka juma yɛrɛ d'an ma kɔɲɔ don o ye dɔn sudalen an ka taa Mama sɔgɔlen b'a la an ka foli b'u bɛɛ Sɛki y'a fɔ cogo min na an ka tunganajɔw an bɛ foli belebeleba ka kɛ ka ɲɛsin u ma ko Ala ka tunganajɔw la sigiko ɲuman Ala ka da n'u ma jamana ye Ala k'a basigi ka tiɲɛ jira an na a labaarali k'o nɔgɔya an ma ɲɛmaaw Ala ka hakili ɲuman d'u ma kɔmɔw yɛrɛ an ka kɛ nɔbɔba ɲuman ye ka bɛɛ fo Mama sɔgɔlen b'a la ko bɛɛ ni sɔgɔma tabarikala dɔ filɛ ka bataki ci ko 3 sur 10 ale ka moyenne de o tɛ ne ta ye aw de ma o y'ale ta de en tout cas Sumaworo Kante a fui quand même l'histoire est claire Madame Dolo i ni sɔgɔma Monsieur Chef Mas somaw bɛ di
Taraste. Ba. Mifo. Ajaranye. Kanga nyama fo marche fi marko. Kana nyama kujimi ga le plateau kane. Amai. Jangana boreke. Ay manyama kujimi. Amai ne. Fefe klobana ni wati na ni munye bana. E bela jalen fo. Tabarakala. Malikono malikoka. Tabarakala. O biye juma la horma dono. Ala ka nga bato kelo. Ya Rabbi. Ala ka malikolo suma. Ya Rabbi. Dolofo. Ambe dolofo ni wakati na. Aklobana. Yafo. Awa jafo. Merci. Jara. Ijara. Mse. Toromasin soma. Ay. Abebe. Awo. Komi iduna ni kanete fo kelemani biye jumae. Abana. Wele toro jangine. Ante fo. Bite kelege doy. Awo bite kelege doy. Abana boy. Iga fulike. Me plateau ga mogo bela jelen fo ni wakati na ani mogo sogoli mana mali kono mali ko ga. Shek wa juma. Ku bela jelen so. Juma nebe ntafo. Ma tsega njabi. Juma. Juma. Anga kelete ko la wi. Juma. Yiri mi njame bulga elola. Obe me bulga jigi. Njabi dro. Anga kelete ko lo. Anga ta. Ya. Agai. Jalo. Yani kuna kuma do defo. Ya. Ai. Makura fodro. Bobu magaji. Ame fuli dama mburanga do. Buwe magaji. I buranga dia. Mburanga do. D'accord. Mburanga do. Bobu magaji. Magaji lo suraka mburanga do. Makatika befu. Somalena. Mom mekati. Mu fu itola. Makatika befu itola. Kadaka. Kadaka. Ye katika de. Ite katika ya. Ne la sol do la. Aba. Mama makura. Ame fu dama somalena. Shedim sa. Ka trawle fu. Abeya. Adema befu ka bananga bu ma befu bi. Makura beya. Makura tola. Abe makura be. Voilà. Magourabe. Qui te dit au début de l'émission en direct. Voilà. Comment? Voilà. Mahamadou Traoré, pharmacien depuis Sangarebougou. Non, quand il fait foko, histoire quand il Jangine. Jangine sait vraiment comment répondre à tes provocations. Et bien, allez, il de vous, voilà. Amba ame fulidama ami fomba la batante kani showa nanya lefu ame fuli amba di Alou Badara Nana Kassé magistrat intègre et digne sente kono ani cour suprême kono kani showa nanya lefu ame fuli amba di Banymange le meilleur des meilleurs kani shoma ame fulidama nanya lefu Alhaj Mariam Che nangolo jamtene aga fuli bien Al Farouk distribution konnala awo ame fulidama merci nanya lefu Moussa Koulibaly Baldebrek Tandare Moussa Balate Balajamfa oro aga fuli bien ame Moussa fo Amadi Yatasai Sukuba kono Sukubala aga fuli bien ame Amadi fo Docteur Cham docteur ame fulidama fo kalaba aga chakero la awo nanya lefu awo ame fuli Ambadi Bazuma lui c'est mon ami Banangabou Sugula le seul et unique à Banangabou ame fulidama voilà Bamoussa fo Banangabou la merci Bamoussa abandonné non Bamoussa be Bamoussa te mo abandonné Bamoussa non ne Bamoussa ni mesandro abiwole Bamoussa non on a abandonné Aïch abia ne ga Bamoussa Traoré de ma Bamoussa bien tabarkala nanya lefu major avec vous major nanya lefu ga jawarda Konaté kaka fuli OK obana Masira Magaji ton ami ouais lui c'est mon ami ame fulidama awo fo yan fo Dubai ayi anana nana Masira Zelga Selga awo ma fo j'en fêté ici c'est bien voilà. Ngolo ngabe Dubai lo ayi on est là bah le commander ga fulidaka bon on va ame gomanefo Mohamed Maïga ame fuli ambo olase ama awso burange nando na dabanani na terge be kani sogoma atoko fali manda yenga ya terge kelen fena de be dabanani na mbafo abana voilà mbafo metono morifo ka ka Koulibaly
ena mba fo kusube amba fo aga fo libya ka Kanute fo oho ka Jabate fo yentem awo ka mbaw bɛɛ fo awo anjo anijo Maganaki l'excellent Mohamed Draman voilà an bɛ foli d'a ma ka tila ka dugawu k'a ye Cheikh Alimam fo Imam Soriso an b'a fo sɔgɔmada in na voilà awɔ fo janigela madame Dolo Banabu la jɔn bɛ fo ni Banabugu cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔ n b'u bɛɛ fo aha tabarkala voilà ni Omar Sirbe ka bataki no a ko cogo di Cheikh technicien Cheikh technicien mais Cheikh Ba Zamɛ Cheikh oh Cheikh Zamia awɔ a fɔ a yɛrɛ ko 20 sur 20 a fɔ a ye ko 11h ka sɔrɔ yan dɛ ɔhɔn a fɔ a ye ko tɔnsigi bɛ yen a fɔ a ye dɛ o ma ko 11h k'i sɔrɔ ko tɔnsigi bɛ yen ɔn n'i ma bataki sɔrɔ a bi fɔlen kɔni diɲɛ bɛ n sire a fɔlen fili ye de ɔ madame jɔn bɛ fo sirakɔrɔ bi 11h n bɛ n ka cɛkɔrɔba fo Burulayi Jara ye a n'a furumuso Fatumata Marigo awɔ Fatumata k'a jamu Marigo tabarkala k'a mariko n bɛ n ka cɛ fana fo Cɛfi Marigo Jagire i tɛ jaabili kɛ ayi fɔtan tɛ n bolo a la fɛn tɛ n bolo ka fɔ a la an ti taa taa i y'a i bolo bɔ a kan n ka jamana faama ni o ye président Asimi kunu alamisa a ye lasigiden 3 k'olu ka lasigiden sɛbɛn ni ka o minɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye Driss Ismaïen ka taa se Tarek Abdelhamid Nourildin ma fo ka taa se Hideki Yozono ma ni ma saba i b'a ye k'a fɔ kelen ye Maroc olu ka lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ Maroc lasigiden min tun bɛ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale ka baaraw sera kuncɛyɔrɔ la ale nɔrɔbila o de nana ni a ka dantigɛli sɛbɛn ye ka taa se Egypte olu fana ka lasigiden kura an ka jamana kɔnɔ yan fo ka taa se Japon jamana ma olu fana ka lasigiden kura an ka jamana kɔnɔla la ni ma saba u bɛɛ lajɛlen bisimilala an ka jamana ɲɛma fɛ kunu kosɛbɛ alamisa a kɛra kuluba an ka masaso yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛma a kelen ko k'u ka dantigɛli sɛbɛn ni ka o minɛ a ye foli ni caroni k'o lase u ma kosɛbɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ an ka jamana fasoba Maliba ani ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u k'u jija o baaraw o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na halisa ka taa fɛ teriya baara ɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen bɛ sabati kosɛbɛ jango an ka jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan ko u ka kɛ an ka jamana kumada ye u ka jamanaw ye a ka diya diɲɛmaa ye kuma fanba a bolila ninnu kan y'a jalo ɲumankɛtɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko centre Carter kunu u ye maa ci ka na an ka jamana o kɔnɔla la an ka jamana faama a ye ninnu bisimila i b'a ye k'a fɔ jamakulu kun do jamakulu a ɲɛmaaya o tun bɛ maa min bolo o ye Jackson Carter ale yɛrɛ min ye tɔn belebele in ye o ɲɛma dankan ye i b'a ye k'a fɔ maa min fana bɛ yen ni o y'u ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛn ni an ka jamana kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko Biza Williams ale de kɛra sababu ye ni ka bila u ɲɛ ka na an ka jamana masaso la kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛmɛna an ka jamana faamaw ani bamanciw ni ɲɔgɔn cɛ kulu marifatigiw n'a bɛ fɔ a ma accord d'Alger kuma ɲɔgɔnya a bolila o kan ninnu u bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ u ka baara bɛnnen don baɲumankɛ baaraw ma an ka jamana dɛmɛ ni dɛmɛ u bɛ se ka ɲɛsin an ma cogoya min na u ka baara bɛnnen don o ma wa fɛnɛ accord d'Alger a bɛ se ka waleya cogo min na ninnu sugantira k'u kɛ o kɔlɔsibaga kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye o de kama u na an ka jamana kɔnɔ u b'u u da don accord ko la olu ye seere ye wa olu ye a kɔlɔsibaga dɔ ye maa min tun bɛ yen ni a bɛ jɛkulu in ɲɛfɛ ka na an ka masaso la n'o ye Jackson Carter ye a ye kuma ta a kelen ko ka kuma ta a ye foli ani tanuni k'o lase an ka jamana faamaw ma k'a fɔ ko u na dɛmɛ ni dɛmɛ ta k'an ka transition k'a sɛgɛrɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ la
ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan nin waati in na k'u b'a kalama fo ka taa fɔ a to ten wa olu na fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan an ka jamana a bɛ se ka bɔ furancɛla fanga in kɔnɔ hɛrɛ ani bonya kɔnɔ cogoya min na o ka sɔrɔ an bɛ ka laɲini minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen sabatilen don jamana ɲɛma Asimi a fana ye kuma ta ni ka foli k'a lase u ma ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka foli ni ka o lase a ko k'a bɛ foli k'a lase ninnu ma kosɛbɛ sabula u kɛra sababu ye bana min bɛ yen ni a kun kɛlen don ka diɲɛma kamana gan a bana ni an ka président kɔrɔ yɛrɛ tun bɛ ka a kɛlɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ver de Guinée bamanankan na o tɛ sɛgɛlɛ ya o don sɛgɛlɛ o tɛ ya sɛgɛlɛ o ye sɛgɛlɛ ne e b'a dɔn sɛgɛlɛ ayi ma yɛrɛ e m'a ye a tɛ a cɛ siri ale kɛlɛ la a tɛ a ban ka jamana kɔnɔ a y'a ban n'a b'i la wari bɛ d'i ma mun taar'i yira wari bɛ d'o ma awɔ ala bɛ mun ka kare kɔnɔ wari tun bɛ d'o ma wari bɛ d'o ma awɔ ka ban pewu awɔ ja bana tɛ ban halisa wari de ma labila bana b'i la wari bɛ d'i ma mɔgɔ min bɛ t'i kofɔ wari bɛ d'o ma hali o tatɔ ye kofɔ n'o ye dɔ la tugu a ko ka taa wari bɛ d'o fana ma ka kɛlɛ ka ban pewu jama yɛlɛ a kɛra di Mariam dɔ de yɛlɛla dɛ ayi i fana ne bagama ye Mariam yɛlɛla fo ka a kɛrɛ jigin ayi mais i fana yɛlɛla dɛ Mariam e bɛ ka siga don ne ka kuma la sɛgɛlɛ kɛlɛla ten de o sɛgɛlɛ kɛlɛla a kɛra an bɛɛ ɲɛna yan mais e yɛlɛla Mariam Mariam dɔ la a ma kɛ ten yan a kɛra n'a b'i la wari bɛ d'i ma maa min bɛ t'i kofɔ wari bɛ d'o ma hali min bɛ taa kofɔli la n'a taatɔ n'a y'a jɛ a ka mɔgɔ 5 la tugu a kɔ wari bɛ di bɛɛ ma a ma kɛ yan kɔni kɛra ɲɛna e b'a da dɔn a kɛra ɲɛna yan a kɛra ɲɛna a mɔgɔw bila kuma la sa Mariam i bɛ sɛgɛlɛ dɔn ayi e k'a dɔn e ma ala kuma mɛn ne y'a kuma mɛn n y'a image ye mais maa mɔgɔ ye a bɛ mɔgɔ min na a ɲɛfɔ bana na sugu jumɛn don fɛn min bɛ kɛ mɔgɔw senna kɛ fɛn jumɛn f'a tun jamjana ma sugu dɔ don ta a bɛ sɔrɔ cogo di bon u ko mɔgɔ minnu bɛ jiden yan fan ninnu fɛ a ka teli k'olu de sɔrɔ minnu bɛ ji nɔgɔ la voilà parce que n'i ye ji min a ka ca ala fɛ minnu bɛ kɔjiw ta ka sɔrɔ u ma a désinfecté voilà ka kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ a la n'i y'i kɛ ji minen kan ten voilà a bɛ sɔrɔ nɔgɔ de fɛ en général n'i y'a tumu kunu a tɛ dɔwɛrɛ kɛ a bɛ jigin ka taa bɔ i sen na n'a taara bɔ i sen na a b'a kunin bɔ n'a kunin bɔra sa bon olu la ni dɔgɔtɔrɔ n'u b'a furakɛ n'a ye kunin min bɔ dɔrɔn u bɛ sirin ka kalamani dɔ meleke u kunna ten k'a sama dɔɔni a dɔw ka jan dɛ an y'a image ye mɛnɛ i b'a dɔn a dɔw ka jan ni maa yɛrɛ yan cɛ tɛ jan dɛ tumu kɔni bɛ bɔ a b'i si i bɛ ka se ka don n ka kumaw la bi dɛ yakua fɛn ninnu bɛ a bɛ bɔ minɛ mais k'a dɔw bɛ maa yɛrɛ kunumana bɔ a bɛ bɔ dɔw yɛrɛ la a ka jan n'olu ye a na kɛ o den y'a denmisɛnnin dama ye sinon m'a fɔ n k'a tɛ kɛ dɛ Cheikh tiɲɛ tɛ tiɲɛ don est-ce que n'o n k'a tɛ kɛ ayi kana se ka don n ka kumaw la koyi bi kuma in ye min ye Madame Dolo y'a ye awɔ n y'a ye a ma jan a dɔw bɛ jan ne janya bɔ Allahu Akbar a jan ayi a ka jan koyi a ka jan yɛrɛ di a ka jan yani yakua ya kuma de ko le monde part en couille tiɲɛ ne don jan ne ka dɔ ka jan ne non mais a ka jan ni ye a dɔw bɛ janya a ka jan koyi fɛn bɛ jan dɛ a bɛ jan mais a ka jan ne e bɛ ne kunamana mɛtiri hakɛ dɔn tɔrɔ jan ne nin bɛɛ tɛ kɛ kuma ye o dɔw tɛ jaabi o ayi a tɛ jaabi wa a dun ka jaabi dɛ a dɔw ka tiɲɛna a dɔw ka jan a ka jan yɛrɛ mais hadamaden bɔ mais ka janginɛ jan bɔ ne ma deli k'o ta a bɛ yen hadamadenw kunama tɛ kelen ye n ko le monde part en couille Madame Jolo de y'a ye Madame Jolo de y'a ye mun kunama ye janginɛ a dɔw ka jan dɛ a dɔw ka jan Madame Jolo de e sera k'i jɔ k'o lajɛ voilà sisan Madame Jolo k'a dɔw ka jan mais janginɛ kunamana bɔra a la a dɔw bɔ n'i kɔni bɛ diɲɛ sanga mala yan nɔ an bɛ de ta e ka jan an bɛɛ mais a bɛ ne bɔ cɛ tiɲɛna mun bɛ ne bɔ n'o yera maa mun senna bara y'i bolo dɛ bara ayi o de la n'a kunin bɔra i b'a dɔn n'a tigɛra o fana bɛ falen yan o bɛ falen o de la u bɛ kalamani dɔ d'a la pour que
a bɛɛ bɛ sama ka bɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ meleke dɔɔni a bɛ meleke dɔɔni dɔɔni a bɛ kɛ ten de a bɛ kɛ ten voilà mais oui sinon Amadu y'i seko kɛ tiɲɛ na kɛlɛ in bana Amadu y'a kɛlɛ dɛ a y'a kɛlɛ kɛ mais a bannen yɛrɛ kɔ 2 ni 3 tilala ka ye tuguni o de la u ye wariko don a la k'a bɛ fan o fan sa ni yɛrɛ yira Amadu y'a kɛlɛ k'a ban pewu a kɛra bon maa min y'u dɛmɛ a la o de ye nin baɲumankɛtɔ in ye n'o ye Jimmy Carter Jimmy Carter ale ka fondation ye olu de ye wari don a la awɔ a kɛra ten hali n'a yer'i ka carré kɔnɔ wari tun bɛ di carré kɔnɔ maa bɛɛ ma a kɛra yan d'accord Tonton Masa ale ni Segele tɛ kelen ye ale yɛrɛ de ye Segele ye ayi dɔ in sa dɔ jumɛn nin ka bana ayi o ye jeli juguyalen de ni jumɛn tɔgɔ dɔ Kelebe ayi Kelebe ni Segele tɛ kelen ye olu tɛ kelen Kelebe tɛ Kelebe jeli banbali jeli juguyalen ka juguya o man ɲi n'a mɛnna ka mɛn o de bɛ taa o bɛ jɔn na m'a dɔn a ka ɲi a tigi Mariam y'a fɔ dɛ ne ye ɲininkali kɛ o man ɲi Mariam ye fɛn dɔ fɔ ma a ye Marama tɔgɔ fɔli kɛ an ka taa o bana man ɲi Marama tɔgɔ fɔli kɛ a ka ɲi o man ɲi n'i y'a daminɛ n'o a tɔgɔ fɔ kɛ Marama ayi ne tɛ tɔgɔ fɔ dɛ Mariam a bɔra ale mun da a ka ɲi ale de tun b'a tɔ lase komi a m'a fɔ ka ban a ka ɲi bana man ɲi dɛ a man ɲi an bɛ dugawu k'a ye a nɔgɔyara o a banna pewu an bɛ dugawu kɛ banabagatɔ bɛɛ ale mɔgɔ yɛrɛ yeta man ca a tɛ ye yɛrɛ sisan d'accord ministre min bɛ yen ni ale ka ca ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ka koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre Sadio Kamara ye Sadio a ye bisimilali kɛ jo sariya lafasali tɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma CNDH o maaw o taara Sadio fɛ u jama a ye u bisimila a ɲɛmaaba n'o ye Agibu Buwarɛ ale de tun bɛ jama ɲɛfɛ Sadio a ye u bisimila a ka ministre so o salle de conférence o kɔnɔna la u ko u nana ni kana lettre ko o di a ma lettre min b'a jira k'a fɔ ko olu bɛna baara a daminɛ an ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye jo sariyaw ye o lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na u ko u bɛ foli ni tanu ko lase an ka jamana ma an bɛ furancɛla fanga min kɔnɔ baara minnu bɛ ka kɛ o la ko u bɛ foli ni tanu ko lase ko b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to jo sariya o la fasali la kosɛbɛ hakili b'o la kuma ka ɲi a ka ɲi an ka jamana faamaw u hakili bɛ jo sariya u hakili b'o la dɛ ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ma wolomasiri tabaw fana olu fana hakili b'a la u hakili b'a la tabarikala ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ma ya rabbi ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ya ma rabbi o b'a to ni an bɛ taa ni kunnafoli ye kunnafoli de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kunnafoli disɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le Sphinx a ye kuma ta Bilisi Sphinx o tɛ Bilisi ya o don Bilisi a kumara a ko mun a ko fɛn min ye la malédiction de la carte biométrique malédiction o ye jumɛn ye o tɛ danga ya danga ɲangata masiba balawu Mariam yɛrɛ dɔ fɔ un synonyme de balawu jahanama o y'a bɛɛ fa ye ala m'an kisi ya rabbi masiba bɔnɛ b'a la bɔnɛ b'a la awɔ Mariam nin ko na ba ka sɔrɔ i ma dɔ fɔ dɛ Mariam a fɔ ko tɔɔrɔ kɛlɛ a fɔ tɔɔrɔjugu voilà i b'a ye k'a fɔ ko carte biométrique min ni a kuma fɔra k'a fɔ ko an ka jamana ko a bɛna don CEDEAO o ta la i b'a ye k'a fɔ ko Cissé technologie a bɛ maa hakili lajigi don tɛmɛnenw la ni Cissé technologie fɔra a bɛ Jangina hakili jigi a yɛrɛ terikɛ la n'o ye Sam ye Sam tɛ Cissé non c'est vrai i hakili ma jigi Sam na sisan non hakili jiginna a la voilà c'est vrai Sam jamu ye Samabali Sam tɛ Samabali ya Segi gara ko woro ɲuman nɔgɔ la sa Segi bɛ nale dɛ a bɛ hakili jigi Sam na Segi a bada Segi Cissé technologie don tɛmɛnenw na ko ni marché kun taara ka di ale de ma Laji Burama ani a ka fanga fɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kun talen ka d'u ma ko u tilala ka a minɛ Cissé technologie o maaw la ko a minɛlen kɔni kɔ ko a kɛra i b'a fɔ ɲangata danga balawu masiba nasugu bɛɛ lajɛlen ko o kɔni ne jiginna fɛn min ye Laji Burama ani maa o maa de da donna nin ko la ko o jiginna o kan kunnafonidila a ko
ko Sphinx kono aya ira ka fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ sisan k'u bɔra sisan k'a fɔ ko an ka jamana bɛna don carte d'identité biométrique la min bɛ CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen ko fɔ ɔ k'u k'u hakili to a la dɛ waati min na Laji Burama a kun ye nin kuma daminɛ ɔ k'a kun y'a ta k'a di société min ma n'o ye Sisɛ Technologie ye ni ka tila ka a minɛ a la a minɛlen kɔ a la ko Laji Burama n'a ka jama ko ɲangata ko a y'u sɔrɔ ɲangata min n'a bɔra an dabama yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsin Laji Burama a n'a ka maaw olu ma a bɛ don min na ko bi ko fanga kura min bɛ sen na ko kɔni ko nin marché ko u b'a a ta ni ka a di jɔn ma o de ye Alimanw ka société belebele dɔ k'o de bɛna carte biométrique baara kɛ Laji Burama ka waati la ko 1,200 kun don ko nka ko ninnu bɛna a kelen kelen ka a dilan 2,000 awɔ 800 farala kan ko 800 ko o farala kan n'i ye ko ta k'a lajɛ kunnafonidila ale ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko waati min na Laji Burama ni fanga a bɛ a bolo ko a kɛra sababu ye ni ka a minɛ Sisɛ Technologie la Sisɛ Technologie ni du y'o ta o ye an ka jamana ye a den ɲuman dɔ o ka cakɛda ye k'o kɛra sababu ye sa Bɔnɛ kɔni ko jiginna maa caman kan Bɔnɛ k'a daminɛra uti kalo tile 18 san 2020 Laji Burama k'a ka fanga ko a sugura ni ka a dafiri ko o bɔlen kɔ Amadou Konate n'ale kun ye ministre ye IBK a ka waati la ko o da donna nin ko la ko ka a minɛ Sisɛ Technologie la k'i b'a ye k'a fɔ ko kalo damadɔ fanga yɛrɛ sugusuguli kɔ ka firi ko daba ma ka wele ko o sera o ma kalo damadɔ o kɔfɛ Laji Burama a yɛrɛ ko an daba ma ka wele sera a ma Allahu Akbar kalo damadɔ o kɔfɛ Sumailu Bube Mayiga k'a fana da donna nin ko la ko daba ma ka wele sira fana a bɛ nin ko kelen Karimu Keita ale fana ko wulikajɔ kɔni kɛra ko Karim Keita a été obligé de partir en catastrophe en Côte d'Ivoire partir en catastrophe Allahu Akbar i b'a dɔn n'i y'o kɛ dɔrɔn hali i bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ segin don tɛ n'i ma ɲinɛ cravate kɔ i bɛ ɲinɛ ceinture kɔ susɛti tu portes des chaussures croco sans chaussette wa i kɛ man di ka montre don dɛ i bɛ heure ɲininkali de kɛ i sen fɛ partir en catastrophe patron heure jumɛn bɛ yen i b'o de kɛ i tatɔ Madame Dolo delila k'a dɔ ye giri ka kɛ maa kɔ jawuli ba jawuli k'i ka dugutagaminɛw na bɛ jawuli la Madame e delila k'a dɔ ya ayi tɔnɔmasi mɔgɔ tala deli o dɔw yeli la koyi a dɔw ka jugu na jɛnɛ delila k'a dɔ ye n y'a ye e y'a ye min kɔni y'a ye min n y'a ye o bolina sugu man ɲi yɛrɛ ɲini boli dɔw bɛ siran ka taa ten ka denbaya to yen a tɛ bɛn hali avion tali ka suma a dɔw bolo ala n y'a ye mais n ye kelen i b'a kalama ko duguba fara ten wa Bamakɔ fara ten wa n ye kelen karamɔgɔ dɔ tun b'an ka yɔrɔ la a ye ko dɔ kɛ a b'olu ma muruni kunnani de o a ye mɔgɔw ka wari minɛ a fɔra u la don kaliwa dɔw kɔni y'a fɔ ye ko n'a kɔni sera ko dugu mana jɛ k'u bɛ taa n'a ye dɛ k'a bɛ taa Kaɲɛ na i y'a kalama a taara ka dɛbɛ ni tasalew ni i bɛ boli sufɛ o la de o kɔlɔsi dɔw gulonnen tun bɛ yen minɛta tɛ ma sɔrɔ ale boli la o de k'a natɔ ni minɛn minnu nana mais a taara ka caman to dɛ i bɛ taa k'u to laban maa min nana don so kɔnɔ u y'u labɔ k'u fara ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ la ka mana finman biri u la ye n'a kɛra nafɛn dɔ min n'a nɔfɛ dɔw fana ye kɛsu sinon n y'o ye ka kɛsu ka papier kɛ k'a fa k'a d'u ma ko ni dugu jɛra k'a bɛ yɛlɛma kɛ wari ye k'u kana a dayɛlɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 9 o y'a sɔrɔ a ye wari caman minɛ yanni nɛgɛ kanɲɛ 9 cɛ morikɛ ye jigɛ bi dɔ ala tɛ dara ka gulikiba dɔ a bɛ caman san wari la o a dɔw man ɲi dɛ a dɔw man ɲi dɛ a bɛ yen gulikiba de don sugu la koyi ayi n'i y'o dɔn o bɛ fereke i la de o bɛ la sumaya o boli yɛrɛ et puis i b'a kɛ a tɔgɔ yɔrɔ min ka surun i la kosɛbɛ quoi compagnie min ka surun i la dɔrɔn i bɛ taa billet ta yen n bɛ taa ten boli man ɲi dɛ Musafa nana kasi
Colonel Match est bien rasé aujourd'hui. Eh bien Rasé. Ngolo. Ah. Gaspillez votre argent pour de faux marabouts. Maître. Le maître est bien. Nous avons Mawia. Aga Bené Morgaindo. Amita, Boubou Cissé, quand allait faire d'Adonan Koina, lui aussi il a fui en catastrophe. Boubou Mini. Boubou Kabe Niger, on a voulu dire Boubou, Kafene Boula, Karimou, Kafene Boulila, comme Mahoma de B, Koni d'Adonan Nicola, Abla Idrissa Maïga, allez bien. Ayo Abla Feneta Fo, Andakala Nanzarakana, l'ex-PM Abla Idrissa Maïga fut envoyé comme un malpropre. Comme un malpropre. Il ale bolla ka mada bulima ko kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna ani ado cɛ alasani ko o kuma fɛnɛ bɔra ko o tilala ka alibu gino boy ko Cissé technologie ko maa o maa ye marché minɛ a la ko ɲangata dɔ binni kan a ɲangata ko faama kura minnu bɛ an bɛ don min na ko bi k'u k'u kɔlɔsi a ɲangata la k'a ma ɲi dɛ awɔ Sphinx de y'a fɔ. Tu veux parler? Aïe. Tu veux parler? Temelena a dira de ka tila k'a minɛ o. A dira? Zeyn a ma di yɛrɛ fɔlɔ. Voilà. Zeyn kɔni a ma di yɛrɛ fɔlɔ. Nka ma carte biométrique ko la ni carte marché bɛ di an ka maaw bɛ se ka u janto an ka jamana cakɛlaw la kosɛbɛ o de nafa ka bon. A ka bon dɛ. Hali ni a y'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔ wɛrɛw bila k'u contrôler baara ɲa ani baara qualité yɛrɛ kosɔn baara ka se ka kɛ baara ɲanama ye baara sɛbɛlama ye hali n'u bɛ mɔgɔ bila k'u contrôle sugu kɛ o de nafa ka bon k'a fɔ k'u ka marché ta ka taa di jamana wɛrɛ ma ne hakili la nin kɛlɛ jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ Mali ko o bɛ nin kɛlɛ la k'a fɔ ko Mali an ka carte nina mun taara dilan Faransi voilà Paytao an ka données bɛɛ taara Faransi olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la walasa olu ka na n'a fɔra ko dɔ wɛrɛw bɛna taa dilan Allemagne o kɔrɔ ko o données kelenw bɛna cɛ tuguni ka taa Allemagne an bɛna tila ka wuli don n'a nataw la ka kɛlɛ wuli tuguni walasa olu données ka na donc ni a ma ɲa k'a fɔ ko diɲɛ le monde est un village planétaire donc diɲɛ bɛɛ jɛlen don bakuruba dugu kelen de la donc u bɛ se ka transfert de technologie kɛ walasa nin baara ninnu dɔw ka kɛ an fɛ yan nɔ donc o de nafa ka bon kosɛbɛ. Awɔ. Madame i bɛ dɔ fɔ a ko la? Awɔ. Tɔrɔmasi ne ka faamuya la yanni ka nafa sɔrɔ sira di mɔgɔ wɛrɛ ma je pense que i b'a di i ka jamana kɔnɔdenw de ma n'a wari sɔrɔla a bɛ dun yan a nafa bɛ s'anw yɛrɛ de ma quoi. Awɔ ne ka faamuya la n'u bɛ baara ninnu di u b'a di an yɛrɛw ma yan. O de ka ɲi. Awɔ. Madame Dolo a tɛ nin ye? A kɔni a ka di an ka jamana kɔnɔdenw ma o de kɔni nafa ka bon. O de ka ɲi. Mɔgɔ wɛrɛ ta kɔni a nafa bɛ s'an ma sa mais a ka dɔgɔ surtout dɔ yɛrɛ farala a kan a nafa a ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ala k'an kunna ja. Ya Rabbi. An bɛ taa ni kunnafoli ye le Sphinx ale bɛ to an bolo a ko ko lutte contre l'impunité Doumbouya avance la transition malienne marque le pas. Doumbouya ɲuman Guinée Doumbouya kɛ Mamadi. Awɔ. Mamadi ba. Segi bɛ minɛ dɛ. Guinée ma fɔ ten. Segi bɛ minɛ dɛ. Guinée a bɛ fɔ ten de sɔgɔma. Ayi ba bɔ a kan ba bɔ a kan. Mamadi. Voilà Mamadi. Mamadi Doumbouya. Doumbouya. Nbaramɔgɔ. Awɔ mais ba bɔ a kan. Ba bɔ a kan. Mɔgɔ ba i sɔgɔma. O b'o de fɔ. O ka ɲi. Mɔgɔ mɔgɔ ka bon kana ba da a tigi tɔgɔ kan bilen bi ta kɔ quoi y'a mɛn. Awɔ a faamuna. An ka taa. Mun de b'o la? Voilà. Yɛlɛ y'a jumɛn? An b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ mun de b'a la? Parce que kuma de don. Ayi yanni o k'a ka ɲininkali kɛ e ye yɛlɛ de kɛ o ya quoi? Foyi. Cɛ kana ba da mɔgɔ tɔgɔ. A kana ba da kan sinon a kɔrɔkɛ bɛ dɔ wɛrɛ bɔ k'a f'o ma ko Buloba.
Jonsi aye kumata ako kambe domina iko bi Mali ani la Guinée no ya soro an jembe do fo kelena no histoire ani ne ya soro an jembe sigi nyogonyala o ko an jembe fanwerala ambe domina iko bi ambe la jele ambe France la fanga konola la la Guinée fama o ye Dumia ye Dumia ambe domina iko bi ko Dumia ko feminye yurugu kelali chere la ko Dumia ka be katanye Mamadi goni Mamadi ka be katanye o ko barakera o chugo ya mina Mamadi fe anga transition ko na me malikura ko kanga Mamadi la digide yurugu kelesra fe koni ali shuro kiri ministry ngumbe jabaranna shuro agogo anta ma anga kirit na ge jamana do ta nyoy ko sabula ko lu take fenfe ko me fanga korola ka wuliga jogu be no fe kan akirit no nyona ge chaso afati godi chaso sorcière iba kala ma chaso sorcière ko kuma te quoi ni ma fenge i no te fena ne me i jirogudo ijoro kundala sino ni ebe nyina vina wo nyungu bse ga nyaga ai nyungu te nyaga ngabulsa e madu ne madu maram don madu maram madu anshi madu ya chaso sorcière te ne mu me wuli uga wulugo no fe ni no tala i no tala sino Mamadi Alpha Kone mogo mugan woro a wele dongo Mamadi retere kiri de wele korofo bore no fe akoko fanga mi ni asugusugura ka adafri la jibrama alega fanga ko okonola la ko fe me yurugu ko awale nasugu be la jele ne kera furoba kesu o kuye aminam be la jele sani kuma da droma ku klela ka kesu yere ka achi ka chi po katanu yere dorete blagono Karim Keta kale bulila Karim akerate Karim ko Karim bulla bubu sise ale bulla chama iber kale bulla okera o bulta jarare ego ma to na to ni boku ubuli chugo ubora chugo mina jamana kono ka be magai kamana la fuka tafo atote ku ubuli chugo koni ale nite miju miero kibado ko jiflente ko achama koni mbe kuni jamana mabado ubenala wala sa ubishika bulia kono te ko buli chugo ko otiseka ke to ko furane o ko miere maw gaw kamana la ni wati laba nununa ko kra nyamalaka ka belebele boakari tukula ye boakari o ko boakari ko afora ko foi maye boakari nola o ale ni banjugu jawarani o ye kaika ka au conseil tedi conseil régional o nyama ko oluko nunu ko be maga ikamana la atara nyafe akomu kuna voldila sphinx kono aya ira kafo koni ko taka allaje boakari tukola koni boakari taka allaje ko ministre mimbe amedo mine ko binale banga kiri kuna kasonge ko koni wulika jo minke ko amadu ko mashila wati mina be pol économique o procureur la kay wulika jo minke ka ira kafo ko boakari anano fe jama ko furba wari ko uya amanze kadun ko tige serawa manger un mot synonyme de manger avaler bouffer avaler yo madame Gadofo Kuroke oui ay manger ma ay kuroke ay oui de foro wa woro oui de kuroke non pom fane be kuroke mais kakolo susu madame jara ka susu il faut ma chodi en français susu kolo kazeme boakno jagane bado zeme ka susu ndaw do ne ngana galon tige c'est comme ça connaît ay on a que manger manger ça c'est avec les dents mais oui ça c'est nimi os voilà ay nimite le rail la rail c'est que dunga ni moyen sur de avena kaseme susu menio dola ibi neneke gasama iba sama oui
il a les aspirateurs. Ah, il y a mangé, il y a croqué. Il y a avalé. Bon, il y a avalé. Avalé, il y a kunu kasoro nema magala. Anguluji dun. O de ka jugu n'a bɛɛ. Anguluji. Ah, dɔ ko suse dɛ. O tɛ. Anguluji dɛ. Anguluji yɛrɛ. I b'a dɔn a tɛ maga nɛn na. Bon, mɔgɔ minnu bɛ angulutili kɛ o b'a sɔrɔ kanw de ka bon. Parce que ils ont un œsophage. Œsophage tɛ. Minnu kanwo ka bon. Kan tɛmɛ sira in kɔrɔ o ye jumɛn ye? E ma bio kɛ koyi. Dɛ, jaa ye bio kɛ dɛ. Œsophage. Bio kɛ cogo di? O bɛ bio min bɛ kɛ ne bɛ minɛ o tɛ bio de. O ye bio tɛmɛ senama de. Ne ma SBT kɛ nka. Bio kɛ dɛ. O bio tɛmɛ senama de. N tɛmɛtɔ o ni n jɔra o tɛ kelen ye dɛ. SBA. Ne kɔni m'o kɛ. I tɛmɛna de nka I ma jɔ. Lɛli de kɛ. Madame, e ye jumɛn de kɛ? Susu bɛ ka ca la dɛ. SB. Aha, m'o f'an ye. Ne tɛ nin mun dɔn dɛ. Usman Keyita o ko Suse. Ahmed Dumbuyo o ko Suse. O dɔgɔnɔ dɛ. Musafa Nanakase o fana ko Suse. Tabarakala. O de ka zɛmɛ. A zɛmɛ sama ka bɔ. Mais Sise kɔrɔ tɛ ka sama de. Awɔ. A tubabukan n'a bamanankan bɛɛ ye kelen. A bɛɛ ye kelen. An bɛ taa. I b'a ye k'a fɔ ko Bouakari ko o waribaden ko a magar'o la onzɔn anguluti o dunna a fɛ o dunnen ko a fɛ waati min na ko kiri nana yira k'a fɔ ko a ka taa mago la ko a ma foyi dun ko kiri ko ɲininkali de bɛ kɛ ko kiri b'o kɛ mun na o fana a ma da o dɔrɔn ma ko kiri nana mun wɛrɛ kɛ Banjugu Jawara ko sɛgɛsɛgɛli bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko Kaye o conseil régional o wari a n'a nɔfɛ jama ko ils ont moulancé u y'a dun o dunnen kɔ ko o minɛra ka na ka tila ka sɛbɛn ko o bila ten liberté provisoire la ka sɔrɔ ko foyi ma bɔ a la wa Banjugu yɛrɛ bilali ko o tɛ ŋuna min na a ma ɲi dɛ Cheikh ni ye nin fɔ a bɛ maa caman dimi bi dɛ a fɔ a bɛ maa caman dimi dɛ an t'a to yen a fɔ dɔɔnin fɔ jo k'a fɔ e ye nin fɔ koyi n'a ni mun ka kan an b'o fɔ yan bi ye juma ye dɛ a fɔ a bɛ maa caman dimi dɛ ayi ne ye maaw dimi an bɛ mun ne bolo yan kunnafoni don a fɔ n'i ye ko ta k'a lajɛ assise nationale ANR o don ko walasa ADEMA parti ADEMA ko walasa olu bɛ se ka sɔn cogoya min na ka taa assise la ko u ka condition k'u ye condition de poser koyi ko walasa anw ka taa ANR la ko Kaye cɛ min b'aw bolo anw ka parti tɔnden don ko a y'a bila ko jɔn Banjugu kɛ Adama jumɛn PAG Adama PAG kɛ Adama kelen awɔ ko Adama ko k'u tɛ taa assise la ni Banjugu ma bila Diden Diden cɛ ne ka fɔli tɛ dɛ Adama Dramé de y'a fɔ Sunkisi kɔnɔ awɔ Adama ɲɛmaa ye jɔn ye Adama ɲɛmaa ye jɔn ye Adama ɲɛmaa tɛ Marimanca ya Marimanca Jara Marimanca de ye Adama ɲɛmaa ye ko Adama ko assise ko u tɛ taa la u tɛ y'a kɛnɛ kan ko f'u ka maa min bɛ yen ko kiri ko o bila maa min ni o ye Banjugu Jawara a n'a nɔfɛ jama ko aw b'o de nɔfɛ walasa aw ka ye assise la ko an y'a bila an y'a bila dɔrɔn tɛ a tun bɛ jɔyɔrɔ min na an b'a bila yen tuguni a bilala yen ko fɛn min yɛrɛ bɛ yen ni a man di kiri yɛrɛ la ni kiri yɛrɛ tɛ sɔn a ma ko o de ye nin ye ko nin de la maa bɛ minɛ k'i lasago walasa prévu minnu bɛ yen ko i kana se ka maga olu la k'olu bayɛlɛma ko nka ko nin t'a la k'o sɔsɔra dɛ Banjugu bilala ka tila ka taa a bila a nɔ la ka sɔrɔ risque bɛ yen risque min b'a to k'a fɔ prévu minnu bɛ a nɔ la a bɛ se k'olu bayɛlɛma ko hali sini Banjugu ni a nɔfɛ jama olu b'u ka taa ni ka segin na u ma ɲininka a bara taa a fɔra k'u ye wari kasabi caman ka a manzi ko t'u sen na a t'u bolo la ko t'u sen na liberté provisoire tɛ yan ko a ye taa ko Adama ko u y'o de poser comme condition walasa olu bɛ ye foroba kuma min ni a sigira
Féminin kuna foli dila aya ira k'a fɔ ko munna an ka transition ko munna kan tɛ Guinée ladigi Guinée kiba k'a fɔ ko Doumbouya waati min na fanga talen ko Féminin Alpha Condé Jagine da sera ma sisan n'o ye président kɔrɔ a n'a ka ministre kɔrɔ maa 20 ko ka a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ bila bɛrɛ la ko fɛn fɛn wari don don jumɛn yɛrɛ c'était avant-hier kuna sini n'u ye dɔ minɛ Mali frontière la a bɛ ka don Kure Mali ministre kɔrɔ dɔ cɛ ka ministre kɔrɔ dɔ y'a minɛ a ko k'a bɛ boli u ye tɛgɛ k'a la ye chasseur sorcière foyi tɛ ni mun y'a kɛ a y'a minɛ ko munna kan tɛ olu ladigi ka maaw minɛ maa minnu kɛra sababu ye ni ka foroba wari ni ka a dun tigɛ fila la ka manzema ni ka o kɛ ko munna an tɛ Etienne Tshisekedi ka a ladigi n'o ye Congo ale jamana faama ye ko sisan ko a bɔra ka fɛn min ye magistrat 700 ani kɔ k'u bila ka taa retraite la 700 ani kɔ k'u bila ka taa retraite la k'u ka kiiri tigɛ cogo ko a man ɲa ko u ye finman kɛ jɛman ye ko munna kan t'o ɲɔgɔn kɛ ko yala ko maliyɛnw bɛ ka Mali kura min kɔnɔ ko nin de don wa ɲininkali tɔ min a bɛ yen n'an bɔra sugu la a na jaabi di a la an ka taa. Le Sénégal et la Côte d'Ivoire n'ont jamais été... An bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ ka foli ni tanu ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma ko kura. An y'a bila yɔrɔ jumɛn Sɛki o tɛ o de ye k'a fɔ ko Doumbouya a ye nin kɛ Laginɛkaw fɛ yen ko munna k'an ka jamana faamaw olu tɛ nin kɛ Bouakari togo la an da sera ale ta ma k'a minɛ k'a fɔ ko a ye jamana miliyari caman k'o dun kiiri ka tila ka a jɛya i b'a fɔ Sphinx y'a fɔ cogo min na k'a ka taa a mago la kiiri kelen o ka tila k'a fɔ ko a ma jɛ n'a ye ko ka a minɛ tuguni ni ka kiiri kura ni ka o kɛ ko yala ko jɔn de ma jɔ a jɔyɔrɔ la ɲininkali tɔ min a bɛ yen ko munna Banjugu o ka tɔndenw olu bɛ a wajibiya ko walasa u ka tɔn ka ye assise la ko fɔ ka Banjugu ko ka a bila ko munna nin bɛɛ lajɛlen Mali kura jɔbagaw ko munna k'u bɛ sɔn nin bɛɛ lajɛlen ma Jagine i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ a la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn Mali bɛ yɔrɔ min na bi kiiri a minɔgɔ ye malidenw na a minɔgɔ b'an na dɛ a minɔgɔ b'an na dɛ non kiiri sanuma kiiri jɛlen transition an kana ɲɔgɔn ni baara b'u bolo baara yɛrɛ an kana kiiri don dɛ kiiri a dɔ yɛrɛ parce que fiɲɛ yɛrɛ la fɛn min ye fangakɔrɔ tɛmɛlen mun ye maaw tɔɔrɔ kiiri tigɛ ko juguya caman bɛ yen o b'a la o kɛra ani k'a ye k'a fɔ faso nafolo a burujɛla ka se yɔrɔ dɔ la k'a fɔ fɛn caman bɛ yen an b'a ye k'a fɔ jamana caman na i b'a ye k'a fɔ ni kunnafonidilaw ye sɛbɛn bɔ walima ni kunnafonidilaw ye kunnafoni kɛ ka ɲɛsin nafolo dɔw tunni ma i b'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen procureur u yɛrɛ autosaisi a dossier la ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ n'o kunnafoni an ye anw fɛ yan o majɛ caman bɛ anw fɛ yan tan don donc mais bi na k'a fɔ ko transition fɛnɛ nana tiɲɛ na transition ye furancɛ fanga de a tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais a bɛ se ka a gulonmaw a n'a a yɔrɔ jolenw a bɛ se k'olu sigi walasa malidenw bɛ togoya min na bi ni minɔgɔ ni kɔngɔ ka bɔ mɔgɔw la tan don sinon i ye Banjugu ta mun fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ɲugutɔ ko ye bi na an ka jamana kɔnɔ ɲugutɔ ko don a bɛ maa yɛrɛ ɲugun ko caman na bi na maa i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ fɛn dɔ la mais an ka jamana de don se t'an ye an ka jamana kɔ mais an b'a fɔ k'a dilan mais tiɲɛ yɛrɛ la ɲugutɔ ko don n'a y'a sɔrɔ kunnafonidila bɛ ka mun fɔ n'a taara o tacogo la ko don komi n'a bɛ maa gayi kamana la surtout kiiri ta fanfɛ Mali kura ko la tiɲɛna ye maa gayi kamana la sinon ne bolo k'a fɔ ko ni mɔgɔ de bɛ fanga kɔrɔ la k'a fɔ ko ka mɔgɔw ko o chasse sorcière o tɛ maa caman bɛ fanga kɔrɔ la u bɛ tilen k'u ka va-et-vient u bɛ taa dugu la u bɛ sigi u ka passeport b'u bolo yɔrɔ minnu jɔ u b'o kɛ maa si t'u ɲininka ça veut dire k'i bɔgɔjɛlen don voilà mais maa mun bɛ k'a fɔ k'i kun kɛlen don i b'a fɔ ko e yɛrɛ kun bolo ko yɛlɛma yɛrɛ se ka don fanga in na kuma si kelen i b'a fɔ k'i kelen ta nafolo i b'a dun cogo min diya i b'a buruja i ni muso ni denw k'a kɛ i b'a fɔ tigi t'a la i b'a fɔ tigi yɛrɛ tɛ jamana la vraiment espagnol ka eli in tɔgɔ ko est-ce que balimariage baleya de ni balimariage tɛ baleya b'a tɔgɔ dɔn parce que a tɔgɔ kelen tɛ to ne la ne kɔnɔ maa yɛrɛ tɛ nin tɔgɔ yɛrɛ ɲini na parce que taara yɔrɔ min na sa il dumanba ye a tɔgɔ il est-ce que bariage tɛ ni balimariage tɛ baleyaasi don a dɔla kelen kɔni don mais Seki Yasir an kana ɲɔgɔn kɛ minnu bɛ kiiri baara la tiɲɛna u k'u miiri jamana in yɔrɔ dɔw bɛ yen ne ko a il ɲɔgɔn dɔ bɛ yan Mali la yan ayi nin tɛ Mali la yan nin ɲɔgɔnna tɛ Mali la yan fɛn caman b'an fɛ yan sisan nka nin ɲɔgɔnna tɛ Mali la yan parce que ne kɔni bɛ min dɔn Kasonge yɛrɛ delila ka mun fɔ k'a fɔ ko
ale ka jamana ale yɛrɛ ka dugu n'o ye olu ka dugu ye sira yɛrɛ tɛ yen k'a fɔ ko kuma la hali ji halisa mɔgɔw t'o sɔrɔ olu ka dugu la. il est de Koro ou bien de Bayangara. Koro ni ma fili Koro don ni Koro tɛ Bayangara o fila dɔ la kelen kɔnɔ a bɛ bɔ o fila la i y'a ye donc o bɛ cogo min na n'a sɔrɔ ko jamana ye ressource k'a tacogo ka ɲi a bɛ tila a tilacogo la maa dɔw bɛ yen o tɛ se ka maa miliyari dun ka tila k'i sigi ka tila k'o ta ka n'o bila o poche la ko liberté provisoire cɛ an ka ɲɔgɔn a ka gɛlɛn quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Mariam e b'a ye cogo di. Bon ne bɛ ɲininkali dɔw de kɛ fɔlɔ Banjugu ale kelen ni malien ya ni ale mana ko assise tɛ kɛ yan o ɲininkali de kan ka kɛ ou bien a bɛ malien tɔw ni hɔrɔnya de cɛ wa a b'u ni ladiriya de cɛ wa. Banjugu ye déjà mɔgɔ min yɛrɛ jɛlen tɛ olu dɔw man ka ye assise yɛrɛ ko la. Ayi ale yɛrɛ tɛ ko ye. Ayi parce que ale kɛlɛ disons adema mɔgɔw fɛn na ale de tɔgɔ la. Ko parti ko ni Banjugu t'a la o k'olu t'a la ko parti ko ten Swensi de y'a fɔ. Mais parti y'o fɔ ale de kama parti bɛ ale de soutien ale ye jɔn ye. Ɲininkali bɛ yen o de ye ɲininkali ye sisan ale ye jɔn ye. Ɲininkali bɛ yen. Et toi kuma tɛ nin na ko an bɛ dugawu don dɔrɔn de kɛ Mali justice ye an bɛ Ala deli a ko a ka sigi sen a ka sabati parce que ni justice ma tilen dɔrɔn foyi tɛ taa ɲɛ. Cheikh e b'a ye cogo di. Basi ni maa mun siranna ɲɛkili ɲɛ i tɛ se ka kunkolo bɔ so. O ta ye. Kiri filɛ nin ye Cheikh jɛna ka ɲi dɛ. taa ka segin ba t'a la. Bon hakilima fɛnɛ ale bɛ a ci siyɛn ɲɛ kan ka sɔrɔ a bolo ma don a ɲɛ. Hakilima cɛ. Kiri filɛ nin ye taa ka segin ba tɛ nin ko la sabula ni maa o maa k'a fɔ ko e de sera jamana ta ma bila ka suma man ka yaala maa wɛrɛ ɲɛ da lajɛ man ka yaala ne kɔni hakili la o de bɛ ka kɛ an fɛ yan nɔ ni y'a ye Sfɛnkisi bɛ k'a da don a la tantɔ ko ka kɛ Mamadi Dunbuya ta ɲɔgɔn ye ka kɛ Etienne Tshisekedi ta ɲɔgɔn ye a ɲɛ b'a la de k'a fɔ ko ala ɲɔgɔn kɛra Tunisie a ɲɛ b'a la de k'a fɔ ko mamuni mun bɛ ka kɛ yan a bɛ ka na ni tiɲɛni ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko ko an k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ kan Mali mago bɛ Mali kura mun na ni o fɔra bɛɛ fɛ o tɛ se ka kɛ mamuni kan abada fo minnu bɛ yen nɔ fɛn fɛn y'a ta caw u k'a bila caw. I b'a ta caw mais i t'a bila caw dɛ a bila kuma b'a sɔrɔ i ye caman manse dɛ. Awɔ i b'a bila caw sabula kiri fɛɛrɛ bɛ kiri bolo ka se k'a bɛɛ labɔ o fɛɛrɛw bɛ yen. Fɛrɛ tɛ ban i bɛ lasago voilà i bɛ lasago wa i bolofɛn fana bɛ yen k'a bɛɛ minɛ i la a bɛɛ minɛ i la olu stratégies bɛ yen nɔ mun bɛ se ka kɛ ka se ka i bolofɛnw k'u bɛɛ lasago fo ka taa se i ka se k'u bɛɛ sara wagati mun na. O ka jugu dɛ. A ta caw ka bila caw. O ka jugu dɛ. Mamuni man ka kɛ kiri fan fɛ yɛrɛ. Tɔrɔmasi i ta tɛ fɛn min n'o minɛl'i la o tɛ kojugu ye dɛ. I ta tɛ o. N'i t'a dɔn a tɛ minɛ i la o. N'i ba ma walifɛn k'a kɛ k'i ta ye. Sinon hali surɔ kiri minisiri tun bɛ télé la a tun bɛ jabaranin na a ko chasse aux sorcières tɛ yen ko u kɔni fɛn fɛn kɔni ye jamana ta to. K'an k'o kuma yɛrɛ de bila chasse aux sorcières o kuma yɛrɛ de kan ka bila. Wulikajɔ de bɛ ka sabati yaasa ka a caman bɛ yen nɔ k'u caman lamɛnra caman fana bɛ yen nɔ u bɛ ka n'u lamɛnra u bɛ taa u ka so donc o t'a yira k'a fɔ ko kiri y'a bolo bɔ u kan na pepewu donc k'u bɛ se ka wele à tout moment. Ma deli ka mɔgɔ si minɛ. Bon ni kɔni ye o kumaw mɛn halisa i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw b'a la. donc Cheikh bɛ fɛ lasagoni yɛrɛ de ka kɛ. Lasagoli yɛrɛ de ka kɛ sabula maa o maa bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i welela k'i lamɛn i bila ka taa so i tɛna ko k'i sɛbɛ a si t'a kɛ sɛbɛ ye mas ayi mas Bamakɔ kura dɔrɔn tɛ o Kɛɲɛba bɛ yen nɔ fiɲɛ sumalen bɛ Kɛɲɛba. Cheikh an ka ɲinɛ maaw la koyi funteni bɛ Bamakɔ kura dɛ. Tɔrɔmaso dɔw tɛ lɛ Kɛnyɛrɔba. Kɛnyɛrɔba. Bon an ka Madame Dolo la Madame Dolo b'a ye cogo di. Ne b'a ye cogo min na n'an kɔni ko Mali kura nin ko ninnu man ka y'a kɔnɔna na. Nin man ka ye. Ayi kiri maaw ka a lajɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Ni min m'a tigɛ ka ɲa ni mun kan ka kɛ o yɛrɛ la o sariya ka kiri ya. Kiri yɛrɛ bɛ. Ayi dɛ o ma ɲinɛ. N'o ma kɛ ayi dɛ ça c'est outrage. Outrage a ma. Ayi dɛ kana kɛ dɛ. Kana outrage kɛ dɛ. Tɔrɔmasi mɔgɔ mun b'olu bolo olu m'u ka baara de kɛ ka ɲɛ o de la olu bɛ se k'i lɔ labɛn mandɛ n'olu fana m'u ka ci kɛ dɔ sanction dɔ kan ka da olu fana kan. A kana kɛ dɛ. Ko nul n'est au-dessus de la loi. Outrage ma si tɛ sariya sanfɛ. Zara do ko n'i ma su gosi ko ɲɛnama tɛ se. Awɔ. Il est temps y'an ka don o sira ninnu de fɛ. Outrage ma ɲinɛ a ye sabali.
kiri tigilamo yɛrɛ ko yani ka sira kiri tigɛla ye i ka sira sariya yɛrɛ ye donc maa si tɛ sariya sanfɛ donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kiri min n'a bɛ maliyɛnw na sinon ministre ye mun fɔ minnu bɛ ka taa wari sara caution a n'a fɛn a da sera a bɛɛ ma a yɛrɛ ka fɔ la caution mun sɔrɔ a bɛ 15 milliards bɔ maa minnu lamɛnna a ka ca ni maa 1000 dossier a ka ca quoi mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la kiri min nɔgɔ bɛ mɔgɔw la a bɛ yen. Yanni fɛ foroba minɛli de ka kɛ yan. Foroba minɛli tɛ dɛ ka lasogoli mais e ye jɔn de minɛlen équipement militaire ko la mun t'a kalama jɔn o ye chasse sorcière yɔrɔ o ye politique kumaw de ye u k'o bɔ a la sa o ye ka mɔgɔw hakili suɲɛ de o ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ kiri mun filɛ nin kiri mun don dɔrɔn kiri gɔlɔnnen don a bɛ maa dɔw de kɔ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ fanga kɔrɔ la k'a sɔrɔ o tɛ koyi i tun bɛ gestion de la n'i tɛ gestion na i tɛ wele o wagati dɔ de kɛra fɛn dɔ de tali ka kalifa e la k'a ɲɛmɔgɔya d'i ma i bɛ maa baara la hali n'a ɲɛmɔgɔ ma d'i ma i b'a sɔrɔ i sen donna baara la dɔ kalifar'i la la mun kalifar'i la ni majɛ mun yɔrɔ la k'i ka t'o de ɲɛfɔ n'i y'a ɲɛfɔ n'i nɔ t'a la i bɛ t'i ka so mais n'i nɔ bɛ mun na i bɛ lasago lasagoli in dɔrɔn tɛ koyi ka sɔrɔ ne yɛrɛ y'a fɔ ko wagati dɔ la hali n'i ye a bɛɛ sara a bɛ se ka kɛ ɲangini min kan ka da e kan dɔ de bɛ se ka b'o la mais k'a fɔ k'i tɛ ɲangi ko fɛnɛ kuma t'a la mais o ka kɛ ni fɛn tɛ minnu bolo ni mun sɔrɔla u bolo u b'o minɛ ka na n'a tɔ ma sɔrɔ i k'a kaso kɛ a banna c'est vrai non an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ka Mali kiri tiɲɛna a mago bɛ baara la dɛ musala ka bɔ a kana da lasagoli dɔrɔn ma dɛ u y'an ka fɛn minnu b'u bolo ko o de koro parce que dɔw bɛ yen est-ce que a b'u bolo dɔw bɛ yen est-ce que u ta b'u bolo bilen kuma in ye nin n'a tɛ yen a mun de bɛ kɛ sisan parce que dɔw fana bɛ kegunya a wari ka taga don fɛn dɔw la k'a bila mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la c'est grave quoi ɲamɛ b'a saisi mɔgɔ la a b'a yɛrɛ tɔgɔ la an k'a lajɛ cɛ ye jamana minnu fɔ nin ye ɲɔ hakili la Tunisie magistrat yɛrɛ bɔra u ye marche ni fɛnw bɛɛ kɛ ka meeting kɛ ka sitting kɛ u ye nin bɛɛ kɛ taamaminɛ si ma sɔn président ma sɔn a ko n t'aw bila voilà donc a y'u ka fɛn yɛrɛ de ci a y'u ka kulu mun bɛ yen conseil de la magistrature ne hakili a y'o kulu yɛrɛ de ci ka bɔ yen donc ka yɔrɔ ale y'a ka assemblée a y'o fana ci donc ce qui veut dire que n'i nana jamana jɔli kama a jɔ mara min mun fɔ sentiment ka bɔ a la sentiment ka bɔ a la parce que karisa taara ka na vraiment an tun bɛ taa assise la ni mun tun bɛ taa o tun bɛ taa ni mun tɛ taa assise fɛnw mana kɛ a bɛ boli kan mɔgɔ cɛ i tɛ se ka sɛfan yɛrɛ k'i tɛ sɛkili ji koyi o tɛ se ka kɛ a bɛ se ka jira dɛ jiran cogo b'a la ka jiran ka sɔrɔ i ma awɔ i b'o kɛ balabalalen ye jiran cogo b'a la dɛ a banna ko n ka dalilu d'i ma n b'a d'i ma voilà jiran cogo b'a la e ye ɲɔgɔn min sɔgɔmada in na dɛ i yɛrɛ bɛ ka min sɔgɔ n yɛrɛ bɛ k'o de fɔ an bɛ taa kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen n'an ye kunnafoliw ta an bɛ taa fɛn min ye nouvelle libération an bɛ taa ale kɔnɔla la n'an taara ale kɔnɔ Russie la k'u ye Faransi wele Nations Unies a bunakun kan a kuma k'a ma diya wa tigɛ ma don a na la a kuma cayara kosɛbɛ kabini an ka jamana n'o ye fasoba Maliba ye o y'a jira k'a fɔ ko Faransi ko olu kɔni bɛ ka an suɲɛ an kɔfɛ espionner a fɔ ma bamanankan na cogo di espionner k'an suruku bɛlɛn kɛ o tɛ dɛ Sɛki suruku b'o de kɛ o awɔ nka a n'o tɛ kelen ye dɛ suruku n'a bɛ fɛ ka i manger a b'i suruku bɛlɛn de dɛ mais madame Jaraw don wa a n'o bɔlen na u b'i dɛn k'i suɲɛ de Janginɛ don e ye bamanan na u b'i dɛn k'u dogo k'i suɲɛ bon a bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ k'a tigi sɔgɔbɛ voilà k'i sɔgɔbɛ parce que sɔgɔbɛli tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ tugu mɔgɔ kɔ ka fɛn ɲini a kan a yɛrɛ kɛlen don ka mun dogo i la i bɛ fɛ k'o bange quoi mɔgɔ ye merci bon ɲɛ b'a la hali o man di Ala ye non o haramuyalen a man di Ala ye on appelle ça arabu yɛrɛ b'a fɔ tajasusu a b'a fɔ cogo di tajasusu e ni ye larabu kɛ yan non a bɛ i ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ haramu yɛrɛ ayi haramu don kelen t'a jɛ ka mɔgɔ lebu ka bɔ n'a ye a bɛ fɔ ten bon ninnu ta yɛrɛ t'o ye dɛ ninnu ta ye an ka a ɲini ka fɛn dɔ ɲini ka wajibi bilen
Russiw ko Mali ye o kuma min fɔ Faransi ma k'a fɔ ko u bɛ ka u den ni ka an suɲɛ ko u den ka janfa k'o don an ma k'a lajɛ n'u ye fɛn ye an nɔ la ko u b'o o baara min na ko Mali ye o kuma min fɔ ko mɔgɔ man ka sigi ten ni ka o lajɛ ko fɛn min ye diɲɛ seleke naani sariyaw kɔnɔla la k'o ye fɛn ye fɛn min kɔnnen don fo ka taa fɔ a to ten espionnage violation d'espace aérien nin fila ko n'i ko k'i bɛ nin fɛn fila ta k'a lajɛ diɲɛ sariyabaw kɔnɔ ko kuma juguba don ko Mali y'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali ye nin fɔ ko olu tɛna sigi ten olu bɛ taa kɛ Mali kuma da ye Nations Unies na o de la Faransi u y'a wele bɔgɔ jeninen o sanfɛla la k'a fɔ ko a kuma ko bɛɛ da kana don a la huis clos maa damadɔni u k'u sigi k'a kuma fɔ a kuma ta o senfɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn Nouvelle Libération ka fɔ ye ko Irisilakaw k'olu pere de ye kuma ta kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da Irisilakaw waati min na n'u taara ni Faransi ye Nations Unies a bunakun kan k'a fɔ ko a bɛ ka taa cogo min na ko a man ɲi Mali fasoba Maliba k'a ɲɛ jalaki min ta ni ka a bolodenkɔni ka sin fɛn min ye Faransi la ko a kuma ko maa bɛ se ka kala turu a kan ko kojugu don ko n'a sɔrɔ Faransi y'a kɛ ko diɲɛ maa ka sanction ta Faransi kama sisan sanction min ni a b'a to ni Faransi bɛ nin kɔnɔsugu ko olu dabila diɲɛ seleke naani sariyabaw ko bɛɛ lajɛlen de bɛnna kan k'a fɔ ko jamana tɛ jamana sɔgɔbɛ ko diɲɛ seleke naani jamanaw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ i ka sankolow o y'i ta ye n'a ka di i ye cogo min na i ka pankuru bɛ boli a kan ni maa min y'i ja o ta bɛ boli a kan ni maa min m'i ja o ta tɛ boli ko ni maa ye suɲɛli kɛ ka don o kɔnɔna la ko o kan ka ɲagi o kama k'ale b'a ɲini diɲɛ seleke naani fɛ ko ka Faransi ko ka a ɲangi sisan Faransi ko bɛ ka kunnafoni ko ka a tɔlɔmini Irisiw ka lasigiden min bɛ Nations Unies ale de ye nin bɛɛ fɔ ko Faransi bɛ ka kunnafoni ko ka a tɔlɔmini ko ka kow diya u yɛrɛ la ko ka sɔrɔ ko gosi ko ko b'a jukɔrɔ dɛ o kama Faransi fana ye kuma ta musolaka dɔ bɛ ale de bɛ Faransi tɔgɔla ye ale ye kuma ta ale ko Irisiw ko olu bɛ ka min kɛ Ukraine ko Irisiw bɛ ka o de dogo ko n'o tɛ ko Irisiw bɛ ka fɛn kɛ Ukraine ko min fana ka jugu ni nin ye kosɛbɛ kuma tigɛ ma don a na la i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ko ninnu na a ko ma nɔgɔ hali dɔɔni nka waati de sera an bɛ kuma di Mariam ma ale ka foli kɛ an ka taa Tɔrɔma sama lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen mana ka dugawu don kɛ ko Ala ka Mali suma halisa yarabi Ala ka ni ɲɛma ɲumanw bɛn Ala kana suma an kan dɛ sumalen ka ɲi nka kana suma an kan ayiwa an y'a mɛn Madame Dolo dugawu kɛ an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn tun bɛ k'a lamɛn ni minnu ɲɛ b'an na Ala ka Mali kolo suma Dolo fo n bɛ Monsieur Dolo fo n bɛ Banankabugu bɛɛ fo Ala ka Mali kolo suma yarabi jɛngɛ ne ɲagalen fo Burama ka lamɛnbaga bɛɛ fo maa ma kun sɔgɔlen b'an na an ka foli b'u bɛɛ ye ka ɲagalen fo kosɛbɛ maa ma sɔgɔlen b'an na an ka foli b'u bɛɛ ye jamana in kiri min minna b'an na Ala ka bɔ na Ala ka jamana Ala ka don an garisɛgɛ la sinon n'an taara kiri dɔw bɛ yen n'an taara olu bolo kan tiɲɛna wulikajɔ min kɛra a bɛ kɛ fu ye Ala k'an kisi chaque foli kɛ Mas ka bɛɛ fo fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na Grand Direct kɛnɛ kan an bɛ foli ni tanu di lamɛnna bɛɛ lajɛlen ma k'u k'an bɛɛ diɲɛ waati